u ye délégation d'a ma walasa u ka balontan gérer. Institution de mission de service. Mais a dun fɔ ko jamana tɛ se k'i da don balontan ko la ko n'o tɛ ko FIFA ni CAF bɛ wuli an kama. Kasi jamana b'i da don a la, da don cogo de b'a la. Da don cogo de b'a la. Parce que y'a mɛn ballon bɛ tan, ko Mali loi de fédération créée. Y'a mɛn pratique bɛ fana kɛ balontan k'a pratiquer. Ngo ministère de délégation dit. Donc jamana da b'a la. Mais an ye pouvoir dɔ de di sariya bolo dɔ transférer FIFA ma. O de bɛ fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko état da man kan tigɛ a la. Sinon état da bɛ don a la. Fédération balontan fédération ani fédération bɛɛ ye kelen. U bɛɛ sigicogo ye kelen, u mode de fonctionnement ye kelen. Fɛn fɛn b'an fɛ yan. Awɔ. Farikolo ɲɛnajɛ fédération tɔw bɛɛ bɛ sigi ni sariya min ale fana sigilen don. A sigira n'o de ye. O de y'aw ka statut typique ye. Awɔ, o ye loi des associations août 2004 ta. An yɛrɛ bɛ mun ta k'an ka tɔnw sigi yan. Voilà. Fédération sigira n'o de ye. O sariya kelen. O sariya kelen Kassim. A sariya ma bɔ FIFA la dɛ, a bɔra yan de. An tɛ se k'an kan kɔrɔta fanga la. Voilà, kɛcogo de b'a la. Donc ka na i ka kuma la sisan. I ye question min. Nka i ye min fɔ, i ko ko président kun t'a yɛrɛ bolo. Maa de tun b'a bali wa? Ou bien sabula a tun bɛ kaso la o de don wa? Voilà. Ou bien sariyaw nana dira. A tun bɛ kaso la o de tun don. O de la t'a yɛrɛ bolo. Sisan a tun t'a yɛrɛ bolo. Donc n'o don, o fonctionnement ka gɛlɛn. Parce que n'i y'a lajɛ, a kɛra institution damadɔ la yan, olu bɛɛ ta reculera. Balontan de ta tun ma se ka reculer. Donc maintenant, n'o o kɛra, minnu y'a ye vague fɔlɔ nana, olu démissionné na. Maa tan fɔlɔ. Mɔgɔ tan fɔlɔ in. Et puis bi, i bɛ se k'olu fɔ. Parce que o y'u ka responsabilité ta. K'a fɔ an bɛ min kɔnɔ, a ma ɲi. Donc olu ka responsabilité ta ko vraiment an k'a bila. Donc o bilalen en même temps ko peuple bɛ résultat minnu kɔ o tɛ ka sɔrɔ. Donc olu y'a bila. Olu y'a bilali min kɛ o ma diya dɔw ye. Jusqu'à ce que secrétaire général nana ka réunion dɔ convoqué. Donc k'u bɛ assemblée kɛ o kɔfɛ. Ni dun y'a lajɛ déjà mɔgɔ 19 ni temps bɔra la balontan bolo sariya bɛɛ ou bien sport sariya bɛɛ association sportive ni majorité plus de 50% n'o binna o kɔrɔ kɛmɛ sara ni 50 binna. Awɔ 50 ka taa kɔfɛ. Awɔ n'a ka ca ni 50 kelen ka fara a kan dɔrɔn. Voilà. Donc o la u b'a fɔ min ma capacité juridique. Juridiquement, décision tɛ se ka ta, u tɛ se ka foyi kɛ. Fanga t'u la tuguni. Voilà. Donc maa 9 se kun t'u ye tuguni. Non, se foyi tun t'u ye. Hali kun tɛ se k'u yɛrɛ lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Non. Secrétaire général ko k'a b'o de kɛ, o de kɛra problème ye. C'est que ale min bɛ yen bi, ale de tun kan ka f'u ɲɛna nin tɛ sariya bolo. Mais n'ale yɛrɛ bilal'u ɲɛ k'u ka réunion kɛ, o bɛ mun yira? Donc, mais est-ce que o ti an ka tɔnw yɛrɛ sigicogo ye parce que ale fana nana fɔ secrétaire général dɔ de kɔ bureau mun sigira n'olu de nana n'ale ale na se ka f'olu ɲɛna ko o tɛ se ka kɛ k'o tɛ sariya ale na se k'o kɛ. Bon président b'i sigi mais e bɛ yen de k'i ka texte fana bato. I ka sariyaw la. Ne min man ɲi i kan ka se k'o fɔ kɔni mais ne yɛrɛ fana y'u bila min man ɲi e yɛrɛ fana b'u kɔ donc e n'u bɛɛ ye kelen. Donc o de ye dabalilanko ye bi. K'a fɔ secrétaire général kelen ko k'a bila ko ka phase transitoire nin kɛ walasa kalata cɛ an bɛ tila k'an da don la. Donc o de ye problème ba yɛrɛ bi Kassim. Donc ni ye n ka ɲininkali la kurakuraya sisan est ce que an bɛ se k'a fɔ ko nin ye balontan ka ɲɛtaa de ye wa ou bien kɔsegi de don ka kɛ n'u ye sɛbɛn min caman CAF ni FIFA. Walima garijɛgɛ b'an bolo ka ko kura sigi sen kan n'a ye. Nin ye ka Mali balontan na segin kɔ o ye fɔlɔ. Mais filanan fana i ɲɛ bɛ gafe in na contradiction caman de b'a kɔnɔ. U nana ni sɛbɛn min ye. U nana ni sɛbɛn min ye. Puisque n'i y'a lajɛ a fɔra de ni circonstance particulière dɔ bɛ yen
FIFA ale bɛ yamaruya ta ka organe dɔ sigi donc nin dun na organe yɛrɛ tun tɛ yen fédération ninnu na donc nin na fɛn yɛrɛ tun tɛ yen puisque y avait un vide maa si tɛ bɛɛ ye walan sɛbɛn. bɛɛ ye walan sɛbɛn donc maintenant ale tun kan ka na ni organe dɔ de ye min bɛ na organe d'exception puisque an b'o de kɔnɔ ka na k'o sigi sen kan ka enquête kɛ ka balontan tacogo lajɛ mais olu m'o kɛ olu nana ko statutairement ko secrétaire général kan ka fɛnw continuer mais n'i ye statut yɛrɛ lajɛ dɔw bɔra u yɛrɛ ka mɔgɔw u ni minnu ye assemblée in kɛ texte in falen tuma o yɛrɛ bɔra k'a fɔra ko ka min kɛ u bɛnna min kan k'o ma don a kɔnɔ o bɔra n'o prévu ye n'o ye Musafu Mayiga ye Segu Ligue président a bɔra n'a ye olu de tun bɛ olu de y'u ka sufɛ réunion kɛ u taara bɛn min kan u nana n'o ye salle de kɔnɔ. Donc yanni u kana assemblée générale u tun ye bɛnkan kɛ. U tun bɛ novembre kalo ta ye. Voilà donc o papier tun b'u bolo salle kɔnɔ fana a papier bɛ yen u bɛnna kan mais papier bɔtuma fɛn wɛrɛ yera a kɔnɔ. Est-ce que Segu Ligue président a wagati Musa a kun ye bɔli kɛ n'a kuma ye kɛnɛ. A ye bɔli kɛ n'a ye k'a prévu di k'u ka bɔ ko ka contredire mɔgɔ ma sɔrɔ. Donc o la sisan o secrétaire général kelen Kassim n'i y'a lajɛ bi ko ka affaire courantes gérer d'accord mais gafe in kɔnɔ u y'o kuma fɔ mais pouvoir wɛrɛ dira ma min ka jugu ni affaire courantes ye. O ye jumɛn ye. Par exemple n'i ye fɛn lajɛ aspect financier lajɛ sɔrɔ ta u ko ale ni secrétaire général ni k'olu bɛ se ka u ka projet min bɛ yan awɔ Koniba donc Mayiga k'olu bɛ se ka wari labɔ alors que n'i ye statut lajɛ bi o pouvoir tɛ se ka kɛ secrétaire général. A tɛ se ka wari labɔ. non affaire courante la e tɛ se ka wari dɔ bɛ i tɛ se k'o affaire courante don wa. justement n bɛ ka u ye contournement min bɛ kɛ n bɛ k'o de ɲɛfɔ i tɛ se k'o bɔ i tɛ se ka contrat ba signer i tɛ se ka fédération engager mais u ye statut bila o yɔrɔ k'o contourner o ye fɔlɔ ye FIFA o ye fɔlɔ ye filanan ta ko. est-ce que o la kɔrɔ tɛ maa t'olu bolo ka ban mun bɛ ka nin baara in bɛɛ. Kassim Gɔnɔ de fɔ u ye normalisation kɛ dɛ an bɛ normalisation kɔnɔ mais sans comité de normalisation installé au Mali olu yɛrɛ ka employés bɛ FIFA la olu de y'a comité de normalisation membre ye a bɛ ka normaliser au niveau de la FIFA ce qui n'est pas normal n'i ye FIFA statut yɛrɛ lajɛ comité de normalisation bɛ sigi cogoya min na a bɛ fɔ de a bɛ sigi nin dugu la a ka jamanadenw de bɛ k'a ye Kassim donc u y'o contourner ka plein pouvoir di secrétaire général ma yan mais aspect dɔw bɛ yen a da tɛ don o la olu de b'o ta u ka compte la donc maintenant o ye soumission totale sur ce plan souveraineté bɛ min olu yɛrɛ bɛ min fɔ k'olu tɛ se ka fɛn kɛ association si nɔ la FIFA olu b'a contrôler de mais o tɛ ɲɛ dɛ olu de bɛ ka Mali ta kɛ donc c'est un problème. donc normalement wari ko musaka yamaruya bɔli man ka di secrétaire général ma. a man tɛ ka d'a ma texte ale ni double signature de don ni président bɛ yen normalement o de don fédération wariw bɛ bɔ ten. président yɛrɛ kelen ka signature tɛ se k'a bɔ. a tɛ se k'a labɔ secrétaire général t'a se k'a labɔ ko signature de don. fo fila. voilà et puis min yɛrɛ ka gɛlɛn o ye président ta ye c'est lui qui engage ale de fɛn capacité juridique ni fɛn b'ale la pour engager donc an b'o situation de kɔnɔ o ye fɛn puisque u ye texte contourner o yɔrɔ la an ka sira tɛ texte la filanan sisan u ko ko commission électorale minnu bɛ yen ko voilà bɛɛ b'a dɔn u sigira cogoya min na mɔgɔ kelen dɔ tun bɛ yen depuis 2021 a fɔra k'u ka mandat ye mandat unique. ni wulila i tɛ na tuguni. i tɛ na tuguni puisque e tila kuma o bɛ bɛn mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ natɔ ma e dun de bɛ o élection labɛn. donc i ka mɔgɔ sigilen i tɛ se ka to yen o ka wagati la. e tɛ se o puisque ne olu tora yen sisan a fɔra ko mandat tɛ renouveler
ni san naani don ni san naani bɛna ban an ka code électoral bɛ min fɔ 30 jours candidature kan ka taa commission électorale ninnu k'a déposer donc olu b'a étudier donc o commission électorale kelen bɛ yen olu bɛ se k'u yɛrɛ ka candidature ladon u tɛ se o. Ouais, c'est vrai parce que yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ kɛ Voilà. i yɛrɛ ka candidat ye Voilà. k'i ka tila k'o jalatigɛ n'a ka ɲi n'a ma ɲi. Donc u ye min k'o la sisan u y'o contourner u ka taa f'u ka mandat se a dan na donc o la vide fana nana u ye min kɛ u ye commission ad hoc dɔ de sigi u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw nommé a papier bɛ yan n y'a publier donc o de fana nana tuguni ka candidature lajɛ appel à candidature kelen donc LCBA ni dɔw tun ye candidature ladon puisque commission fila don commission d'appel des élections ani commission électorale de première instance u ye min kɛ comme ko FIFA ni CAF la min bɛ yen ani yɔrɔ caman u tɛ candidature mun b'u gêner u b'a bɛɛ écarter yanni élection ka se donc o b'a sama ka bɔ yen voilà i tɛ taa élection yɛrɛ ayi donc maintenant u y'o candidature de rejeter mɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ yen minnu tun man tɛ k'u présenter minnu ka mandat banna olu de nana k'olu yɛrɛ reconduit ta e ma problème ye est ce que élection kan ka kɛ n'o commission électorale ye Kassim donc fo de ka falen donc maintenant FIFA ko k'o de kɛ ko o commission de bɛ to yen awɔ a y'a faamuya ko ka commission bon problème bɛ yen de mɔgɔ minnu fɔra k'u tɛ reconduit 4 ans non renouvelable code électoral la bɛ yen n b'a jira la mandat unique mais u ye prouesse de kɛ k'a to u ka mandat ka ban ka sɔrɔ ka na tuguni k'u ladon puisque fɛn tɛ redevabilité de u ye service n'i y'o commission électorale lajɛ Kassim o yɔrɔ tɛ yen n'u ma problème posé yɔrɔ min commission kelen ni mɔgɔ kelen tuguni ko FIFA ni CAF fana ko k'u to yen tuguni ko k'u to yen nin kan u ka kalata in fana labɛn nin kan olu k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ ka maliyɛnw k'a lajɛ awɔ donc o y'o o filanan fana sabanan fana ta o ye statut ninnu yɛrɛ ye n'i ye statut lajɛ bi contradiction bɛɛ fan bɛɛ fɛ Musaf bɔra ka min fɔ o b'a la n'i ye collège yɛrɛ lajɛ minnu kan ka na fɛn kɛ élection kɛ collège fictif de bɛ yen commission fɛn tɛ excuse-moi ligue de football féminin o ma créé mais olu bɛ collège la ligue professionnelle comment dirais-je club professionnel de ligue 2 o ma créé mais olu fana bɛ collège la donc maintenant u bɛ ka stratégie de kɛ ko wɔɔrɔ par exemple les clubs champions des régions ninnu k'olu kana olu ye remplacer Kassim mɔgɔ minnu tɛ statut kelen statut professionnel ani statut amateur nin bɛ se ka na ni ka baara kɛ cogo di c'est comme si enseignant i ka bɔ enseignement na ka taa administration na i b'a fɔ ale Sidibé Gaye comme ko min fɔ c'était un enseignant ko sisan administrateur civil don est ce que ale bɛ se ka enseignant ka avantage ni fɛn minnu bɛ yen k'a bɛ n'o bénéficier o bɛ se ka kɛ donc an ka club min fana don statut falenna ale bi donc o majɛ minnu bɛ yen sisan est ce que élection kan ka kɛ ni o texte ya k'a fara exclusion minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ minnu kɛlen don ka bɔ a la awɔ ani parrainage ne ni statut ma labɛn baara bɛ kɛ cogo di ko ka ɲa mais FIFA ni CAF t'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nin sɛbɛn ninnu na wa bon u ko ni secrétaire général de visioconférence kɛ o de bɛ fɛn in kɔnɔ n t'a dɔn n'a sɔrɔ ministère des sports wagati minɛ na u yɛrɛ y'a fɔ an t'a dɔn n'a sɔrɔ ministère wagati min na u y'a kɛ don min mɔgɔw y'a kuma fɔ voilà u yɛrɛ tilala ka segin a kan n t'a dɔn ni ministère des sports département n'olu fana y'u ka préoccupation exprimée k'a c'u ma grand point d'interrogation parce que olu fana kan k'o kɛ voilà donc o signalelen tɛ feuille de route nin kɔnɔ bon provisoire puisque feuille de route yɛrɛ tɛ sisan a fɔra ko feuille de route bɛ na voilà donc n'i y'o lajɛ n'i ye farikolo bana lajɛ fɛn na loi lajɛ loi 2017 est-ce que ministère des sports bi qui représente l'État FIFA ka intrusion min filɛ nin ye
en football au niveau des textes u b'a dɔn ministère mɔgɔw b'a dɔn contradiction b'a kɔnɔ puisque a touchera observation bilala ka taa yanni ka to u ka assemblée extraordinaire nin kɛ ka fɛnw kɛ a kuma bɛɛ fɔra mais foyi ma falen est-ce que ale bɛ se k'i sigi ko FIFA ko ka élection kɛ ni nin texte ninnu ye ale yɛrɛ b'a dɔn a man ɲi a pouvoir b'a bolo ka FIFA wele k'a f'u ɲɛna a ko ka min kɛ tan nin t'a tacogo ye puisque texte min bɛ yen o man ɲi fɔlɔ a ye commission minnu fɔ u sigicogo filɛ o man ɲi avec des preuves à l'appui. Ministère bɛ se k'o baara kɛ. Ministère bɛ se k'o kɛ Kassim puisque loi de b'o de fɔ puisque an bɛ circonstance exceptionnelle la. Comité tɛ yen donc ingérence ko kuma tɛ yen u fila de b'a ɲini k'a labɛn sisan. A ka tila ka se ka ɲɛ cogo min. Voilà. Donc ce qui veut dire que ni ministère y'i sigi k'i bolo fila da sen kan k'a to secrétaire général ni fɛn cɛ a foyi tɛ falen. Foyi tɛ falen. Donc maintenant ale de ka intervention bi c'est vraiment recommandé préconisé. Ingérence tɛ i bɛ ingérence bɛ fɔ de n'a sɔrɔ comité dɔ bɛ yen i bɛ ka fɛn dɔ jagoyali kan comité tɛ yen et puis u ye mɔgɔ minnu fana bila yen statut la normalement u man tɛ k'a kɛ puisque u ye statut contourné o yɔrɔ la ka plein pouvoir di a ma bien vrai que u b'a fɔ ko affaire courante mais maintenant ni secrétaire général ni mɔgɔ min ye ni u lawale damadɔw kɛ bureau cilen k'i bɛna réunion kɛ o ye fɔlɔ ye filanan ta a nommé na cogoya min na bɛɛ b'o dɔn et puis a nana cogoya min fana na même a ka papier problème b'o la a tun ye interpellé o kosɔn donc o ye filanan o ye texte ninnu fana n'i y'u lajɛ bi bi in na ale de ye secrétaire général ye ale ka signature b'a la texte kura ninnu. Minnu taara novembre kalo tɛmɛnen. Si ale texte kura nin y'ale de a kɛra k'ale to yen puisque n'a bɛ parafe olu ka fɛn bɛɛ k'a la bi bi in na majɛ minnu bɛ nin kɔnɔ o secrétaire général kelen an bɛ ka minnu fɔ tan o de y'o signé est-ce que o kan ka taa tuguni ko bɛna processus wɛrɛ entamé à travers ces textes là. mais mɔgɔ dɔw fana bɛ k'a fɔ président ko ni an taara nin sira in fɛ k'o fana ka fisa k'o la k'o moins ni texte bɛ falen diyagoya la ni bureau kura sigira k'a bɛ se ka kɛ sababu ye an ka bɔ nin yɔrɔnin na fɔlɔ ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin ko mais ko texte bɛ tila ka falen. Kassim o ye minnu ka kuma ye minnu ka sira tɛ ko la quoi n bɛ k'a fɔ cogoya min na sariya ani éthique ni fɛn na bɛɛ b'a fɔ un acte illégal un acte posé obtenu par un acte illégal o fana acte ye illégal ye. N'i ye kolon kɛ ka kolon dilan foyi wɛrɛ tɛ bɔ la ni kolon tɛ. Donc juridiquement o kuma yɛrɛ tɛ yen. F'a ka segin sen ɲuman de kan. C'est comme si i b'a fɔ yiri ale a jurisprudence bɛ min fɔ yiri yiri ni ju empoisonné na o denw dun o kɔni ou bien n'i y'o dun i yɛrɛ fa dɛ. Voilà donc problématique bɛɛ filɛ nin ye. Est-ce que nin ko nin de y'a to e ye walan sɛmɛ yan. Depuis puisque o kɛra élection ninnu na ne y'u ta sira ye u bɛ texte fɛngɛ cogoya min na k'a yɛlɛma cogoya min na surtout statut de type de ligue don ne démissionné o de la FIFA ko ni statut type de ligue ni k'u kana adopter fédération assemblée la k'u k'a to ligue bɛɛ k'u ka statut adopter k'olu tɛ se ka fédération ta adopter cogoya min na olu bɛ fédération ta contrôler de mais olu t'a adopter donc ko fédération fana k'o kɛ a ka démembrement na o observation nana ni secrétaire général kelen a nana a y'a dogo u taara statut type de ligue ni fɛn bi ni secrétaire général kelen a mail bɛ a fɛn bɛɛ bɛ donc c'était pour que président de ligue minnu t'u fɛ u y'a daminɛ Segu la kana puisque ka fɛnw don a kɔnɔ minnu bɛ mɔgɔw exclu ko résidence ko ni fɛnw k'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ mal exploité même a sɛbɛn cogo man ɲi
Ni Djalaki ni Flène ni secrétaire général. Est-ce que c'est la bonne personne indiquée aujourd'hui que le processus continue? Kassim, Nama fait un football gatagné. C'est là où j'interpelle les autorités. Mais est-ce que FIFA Kelengani, comment faut au secrétaire général à faire courant tout charia renyokoro assez mouillé est-ce qu'il y a un contrat pas au Togano Blawa? Et on va fin d'ama, liberté totale d'ama. Mais de toute façon, au contrat, liberté totale de Babolo. Puis, comité Minkan a normalisé. Au comité t'en fait. Allez, ni FIFA moro de dos. Alors que normalement, quand même, Mali football de dos. Décision Mounubeta, organe exécutif B. Akanga boy en folloné. Mais à manquer qu'à boy FIFA là. C'est ça le problème. Donc, autorité en ce cas, ici, qu'on fait la dé, mon clé ni fin chamanke, qu'a fra, aka interpellation de nunca. Nous, secrétaire général, qu'a fra, abe, faux usage de faux mingue. Ali à Bora Salou, ou Salou Nassini, communicat tribunal, pour une question des problèmes de faux usage de faux. Et puis, sans compter que, à papier de ma mibla, de faux, kata tassi nous nous fait, on a, j'ai les preuves. Et ça, c'est la bonne personne indiquée. Surtout, il n'a à ma administration des soirs que, à ma fin, il n'a pas la compétence requise pour que qu'il fonctionne d'éducation, n'est pas fille. Et à ce cas, à compétence là, n'est pas fille. On a travaillé ensemble. Oh, mais je le défie. Comment est-ce sans flag barra la kaba? Aïe, c'est bien jamais fait même Mali kunga kaba. Ministre so ye au semaine mine. Kafu mo de bolono blaro semaine aïe Mali fait. Qu'est-ce que au peuple ça c'est que quoi au pela biwa? Non, au minkera, au temenao. Et ngale dore no labla. Ou bien, au mot qui a contrat, il retire kala. Aka contrat ma banque. Mumbato allait se kabouy. Nama fait un ah, pour que Valentin il se gagne. Comme comité de bas l'État, comité justement, avec Norable la et pouvoir mimbe état boulot. Avec loi 2017 en concertation avec la FIFA. Puis c'est fin payer taxi code. FIFA ni FIFA nya jola, fona ba nya jola na ka taxi. Ni ne ba on faire. C'est tout. Ingérence théo, on be vide de kono. Une situation exceptionnelle là. Kassim, quand il y a une situation exceptionnelle, il va que tu analyses et puis il va normaliser. Quand le système est corrompu à l'intérieur, le droit même dit est de normaliser. Et puis, au état fonctionnement, au cas volontaire, boulot fonctionnement, pareil. Ah, Suleiman Bobo Tungara, Boka, Navakou, Saria Muntlantan, la Cabana Voko, Allah Benoka Mado Kono, Kanukun Bella Gilenski, I Hagana Muyola. FIFA can 7 nous. Bon, FIFA can 7 nous flâner. Vraiment, ta fin est retenue. Ne pas gagner fort, exactement. Puis c'est tellement flou. Et tu sais qu'à là, n'a que ça, élection gake. Pour revenir à la question de Suleiman, il a raison. Puis c'est n'a que ça. Faut il m'a fallu. En une situation qu'elle est là. Ce sont les mêmes qui vont revenir. Mais on est donc. Puis c'est le collège la débit. Le collège est détenu pratiquement par les membres, et la majorité par les membres qui étaient dans l'ancien comité exécutif. Notamment les présidents des clubs, des ligues qui leur étaient favorables. Donc c'est là qu'il faut faire extrêmement attention. Puis c'est comme s'il y a une certaine... Non, Kassim, quand il y a un vide, quand il y a un comité de normalisation, ou bien transitoire, au début c'est que, puis c'est Ola, Texu, Bala. Donc, voilà. Donc maintenant, il sait quoi, il profite au fait, qu'à fin BAC. Mais quand les textes sont là, tu ne peux pas aller au-delà des textes. Donc, on fait donc maintenant,
n'u da kan ka don farikolo ɲɛnajɛ kuma na n'u sen tɛ ko la. mais ali minnu gɛnna o bɛ na dɛ. o bɛ se ka na assemblée la. ah non minnu gɛnna n'u ka voix b'u bolo u bɔra comité exécutif la o. mais u ma b'u ka club la o. donc voix b'u ka club bolo bi. donc démissionnaire bɛɛ bɛ se k'a fɔ k'i bɛ tila ka na tuguni. si i bɛ t'i ka club représenter et puis ni liste dilanna puisque scrutin de liste de don. i bɛ se ka taa dɔ ka liste kan jɔn bɛ interdit. ah non FIFA yɛrɛ ko fɛn condition fɔlɔ ye pas d'exclusion dans le football ala anw yɛrɛ b'o kɛlɛ de la. puisque statut min filɛ nin ye a bɛ dɔw exclu. donc an fana awɔ. mais n'a b'o kɛ ni FIFA ko ka t'o sira fana fɛ tuguni est ce que o bɛ ɲɛnabɔ wa. mais n ko de ye problème ye o de y'a to il faut normaliser. jɔn de bɛna se k'a fɔ FIFA ɲɛna sisan ni sariya ninnu man ɲi a y'a to an ka sariya ɲumanw sigi bɛɛ ka bɛn kelen kan an ka taga jɔn de bɛna se k'o kɛ. o ye département de ye Kassim. ça c'est l'état. État ma kuma fɔlɔ. voilà donc u kan ka makɔnɔ et puis u ye FIFA fana u ye ouverture dɔ k'a la. pour l'instant comité de normalisation ko m'a rejeté définitivement koyi. FIFA yɛrɛ fɛ yen. u ka papier in kɔnɔ. puisque u ko étape institutionnelle dɔw bɛ yen. donc n'u y'a lajɛ dans le fonctionnement ani n'an ka mɔgɔ voilà sinon c'est pas fermé il n'est pas exclu c'est pas exclu. exclusion définitive tɛ u ye ouverture yɛrɛ kɛ c'est maintenant l'état si je dis l'état c'est le département de sport de profiter de cette étape. donc kɔnɔri ye département de sport de ye sa kɛ parce que ni secrétaire général tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an ka yɛlɛma kɛ jamana ka hakɛ bɛ min na o ka don a la o kɔrɔ ko minisiriso de kan ka maaw ɲini maa minnu bɛ nin ko in ɲɛdɔn mun bɛ sariya ni papier ninnu dɔn kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye k'u bilasira u ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka mun kɛ an tɛ se ka mun kɛ. oui f'an ka fɔ an fana ka an lamaga ka bɔ an nɔ na dɔɔni. justement ne y'o de fɔ donc maintenant document de kan ka labɛn maintenant comment dirais état ka riposte o de kan ka labɛn même a tɛ ci u ma u bɛ se ka wele yɛrɛ puisque olu de ye feuille de route bila ka na u bɛ se ka na pour une séance de travail écouter les gens. an yɛrɛ kun bolo ko de bɛna kɛ o. voilà donc peut-être que o bɛ sira la sinon Conor ko m'a exclu de bout en bout non mais ce qui est sûr ni secrétaire général ni y'a lajɛ ko ka processus électoral fɛngɛ et puis u bɛ ka min fɔ étape dɔw même u ye dɔw confier a la par exemple la feuille de route ani chronogramme fɛn ninnu électoral ni fɛn. n yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka o la n ko tile 60 min fɔra kalata ka se ka sigi sen kan extraordinaire ani candidature ka dossier est ce que ale bɛna na se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ. mais n k'o de don mɔgɔ kelen n bɛ k'o de f'i ɲɛna o de problème bɛ yen de. est ce que maa kelen don. ale kelen tɛ o ani mɔgɔ minnu bɛ ne y'o de fɔ n ko comité de normalisation bɛ FIFA la il reste maintenant bɛɛ b'o dɔn il faut que an ka wuli k'an jɔ comité in ka sigi yan sinon normalisation de don il veut faire la normalisation sans comité de normalisation installé au Mali. mais est ce que secrétaire général kelen bɛ se ka nin kɛ ka kalata dɔgɔ da ka kalata sɛbɛnw ta ka maaw ta mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka na n'u ka kalata sɛbɛnw ka na olu baara kɛ ka tila ka labɛnni fana kɛ tile 60 kɔnɔ e yɛrɛ bolo a bɛ se k'a kɛ yan. a tɛ se k'a kɛ sa et puis a dɔnniya a capacité t'a la yɛrɛ ne de y'a fɔ sabotage tɛ dɛ ça je le dis et je le maintiens bi bi in na s'il veut a kana débat contradictoire la je vais lui dire qu'il peut pas. a tɛ se. il peut pas Kassim. donc an bɛ k'an bolo kɛrɛfɛ nu. justement a n'a ka adjoint bɛ yen mais en tant ale c'est lui le problème tu sais que Kassim problème tɛ se ka kɛ solution ye sa. ne yɛrɛ kun y'o fɔ n ko hali maa minnu ye walan sɛbɛn est ce que olu kan ka na tuguni fana. problème tɛ se ka kɛ solution ye minnu ye walan sɛmɛ Kassim droit de don i tɛ se ka mɔgɔ exclure. tɔn bɛ se k'u bila ka na. i tɛ se ka mɔgɔ exclure. ils sont pas interdits. Les activités non. Déjà que fin tout corps, faut tout corps. Et puis ils ont démissionné de leur propre gré. Donc aïe. Voilà, donc mɔgɔ tɛ se ka baguma. E yɛrɛ bolo nin ko in kɔnɔna na maa jumɛn bɛ se ka na n'o bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ maa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ maa sugu jumɛn ye. Bon, comme ko élection de don, scrutin de don. Mɔgɔ a bɛ minnu ta ka liste kan puis a kelen tɛ se ka na.
Ayi kelen kɔni tɛ na o. Donc maintenant i ka liste N yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka o yɔrɔ in na yanni ka taa ni liste o. awɔ Mɔgɔ 21 don wa mɔgɔ 19 de don. n bɛ ka min f'i ɲɛna mɔgɔ 19 de don réellement mais théorique mɔgɔ 21 don puisque n ye min f'i ɲɛna sisan ligue de football féminin ani ligue de football professionnel olu fila ma sigi. donc olu de bɛ a jɛ puisque olu ye membre de droit de jɔyɔrɔ b'olu fana bolo a kɔnɔna na. awɔ membre de droit mais olu ma sigi fɔlɔ. olu ma sigi o de bɛ donc bɛɛ bɛ se ka na. bɛɛ bɛ se ka na. bɛɛ bɛ se ka kɛ candidat ye fana. bɛɛ bɛ se ka kɛ candidat ye bɛɛ bɛ se ka kɛ candidat si tu réponds aux critères puisque il y a les critères d'éligibilité. o ye jumɛn ni jumɛn ye. a ka ca kɔnɔ dɛ u bɛ parrainage b'a la. Fɛn n'i bɛ candidat awɔ quand tu es le président liste o b'o la mais en tant que candidat nationalité ko ninnu ni fɛnw bɛɛ b'a la ani ye temps dama dɔ min kɛ i bɛ balontan milieu kɔnɔ olu b'a la ani casier judiciaire ni fɛnw b'a la o de y'a condition o man gɛlɛn casier judiciaire kɔni man gɛlɛn donc mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali c'est un droit pour eux quitte à ce que u bɛ tugu min kɔ ou bien ni min y'a dilan ou bien ni mɔgɔ min bɛ tugu kɔ olu b'a dɔn de k'u bɛ se k'a kɛ. ne ko nin bɛɛ la sisan a ka kɛ FIFA ale ko k'ale ni secrétaire général de bɛ kuma u ye kuma ko kelen k'a ye sɛbɛn bila ka na ye fɛnw kɛ mun b'a aw yɛrɛ bali yan aw minnu yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔbaw ye aw minnu ka musaka b'a la aw minnu ye ligue fɔ aw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn fɛn dɔ kan k'a fɔ ko tiɲɛ na n'an fana m'an kɔlɔsi an taatɔ don duuru n'are jukɔrɔji la mun b'a aw yɛrɛ bali k'o kɛ bi. mun b'o o bali n'i ye fait de route lajɛ même les membres statutaires droit de vote b'u bolo mais ils n'ont aucun droit ka taa secrétaire général fɛ yen ou bien ka assemblée convoquer à travers la feuille de route puisque le pouvoir est concentré maintenant. secrétaire général kɔni ta ye ko ye. voilà donc FIFA ni CAF kɔni y'o fɔ ka ban. o de fana y'a paradoxe ye Kasim. awɔ ne ko de comme sisan comité tɛ yen. awɔ maa minnu bɛ par exemple sisan n'o ye entraîneur ka tɔn ye n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka tɔn ye n'o ye joueur kɔrɔw ka tɔn ye maa maa bɛ yen k'o bɛ fédération kɔnɔna na ligue ale ni club de première division ni deuxième division mun b'a aw yɛrɛ bali ka fara ɲɔgɔn kan yanni nin ko in cɛ k'a fɔ tiɲɛ na an b'a fɛ a ka kɛ tan ka ɲɛ ne mago b'o yɔrɔ de la mun na o tɛ se ka kɛ. Kasim question d'intérêt ani privilège ko de don ni min bɛna fɛngɛ balontan minɛ la quand tu parles de consensus il faut s'attendre au désordre. si bɛn tɛ se ka sɔrɔ. mais n ko de don i bɛ dɔ de ta minɛ dɔ ko pouvoir b'ale bolo a fɔra sisan n'a ko k'a ka bɛn a la même ka liste dilan voix bɛ dɔ bolo o tɛ t'a kɔnɔ puisque e yɛrɛ y'a kuma fɔ nombre joli don. 19 mais a lajɛ jama min bɛ électoral la mɔgɔ 70 ni kɔ mais minnu fana a ka di minnu ye n'o ambition b'olu la ni dɔ ko k'a b'i kun bɔ olu bɛ taa fara o kan e bɛ se k'u bali wa. donc a ka ɲi tan cogo in de la bɛɛ k'i labɛn. a ka ɲɛnabɔ a ka ɲi tan cogo in na ni bɛɛ y'i labɛn ka papiyew dilan ka ɲɛ problème y'o de mais il faut partir sur des bases saines. awa a kun ka di n ye i kun ka ɲɛfɔli kɛ n ye parce que an y'a ye k'a fɔ coupe d'Afrique banna dɔrɔn malidenw wulila ka mankan daminɛ ko fédération ka taa u ko fo farikolo ɲɛnajɛ in ka yɛlɛma o yɛlɛma bɛ sɔrɔ cogo di ka nin to tan cogo la. non o ye yɛlɛma min fɔ a yɛlɛma tun bɛ ka daminɛ ka na mais a jɔra sira de la FIFA ka fɛn na pour protéger les intérêts du président sortant a n'olu yɛrɛ ka intérêt Dieu seul sait ni audit kɛra bi fɛn min b'a kɔfɛ. donc nin bɛɛ c'est pour ne b'a audit ko kuma m'a la o. ayi c'est pour empêcher que audit ka kɛ u ma audit fɔ u yɛrɛ ye min fɔ o man jugu n'o ye n'i ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka taa wari labɔ a droit tun t'a bolo statutairement k'a ka taa labɔ. sariya t'a yamaruya e y'a yamaruya a k'a kɛ. c'est mais an yɛrɛ ka jamana tɛ se k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ an fɛ yan wa parce que Mali ka wari de don. n bɛ k'o de fɔ o bɛɛ bɛ dépend. jamana yɛrɛ de kan ka wuli k'i jɔ. voilà ni Kasim a kuma fɔ man nɔgɔn. a faamana. sinon Segu b'a faamuna. sinon ni audit nin kɛra et puis pire que ça aussi n'i y'a lajɛ bi ministère des sports ye audit kɛ. u y'a kɛ. mais résultat de depuis janvier a daminɛna a prorogera a donna tan fo bi i ye a mɛn yanni an ka baga FIFA an yɛrɛ ye dɔ kɛ yan a bɛ min. ma bɔ kɔni fɔlɔ.
an m'a ye kɛnɛma fɔlɔ. Voilà. Kasi. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ balontan na n y'a f'i ɲɛna sisan n ko tɔn minnu bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ fédération yɛrɛ bureau sigi docteur olu la joueur kɔrɔw b'a la nka bi joueur kɔrɔ minnu bɛ tunga la olu ka kumaw cayara dɛ u yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la hali bi k'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan INAFOM ɲɛmaa bɛ an yɛrɛ kɔrɔkɛba bolo n'o ye Cheikh Diallo ye olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu ka fɛlaw ye olu b'a fɛ min ka kɛ yɛlɛma min ka kɛ a bɛ n'a fɔ joueur kɔrɔw fana kɛra kan fila ye olu kan fila bɛ se ka bɛn kelen kan cogo di fana olu fana bɛ fɛ da ka don kow la. Bon. Ɲambo o ko ninnu na. Tu sais que bicéphalisme a bɛ organisation bɛɛ kɔnɔ. Et puis fédération in de y'a créé. U bɛ dɔ reconi u tɛ dɔ reconi ani min b'u surtout min bɛ voix las'u ma. An b'u mago ɲɛ. Voilà. U ye o de kɛ. N'i y'a lajɛ même Sidibé ka Maka Sala arbitre kɔrɔ tɛ yan. Arbitre bɛ hɛrɛ mangana bi yan. U ka association in k'u ye assemblée kɛ k'a kɛ min tɔgɔ yɛrɛ la ko document min b'a bolo ko fɛn tɛ olu y'a attaqué. Le même secrétaire général encore. Olu yɛrɛ arbitre yɛrɛ ka tɔn. Arbitre ka tɔn o fɔ Kasim olu yɛrɛ y'a attaqué pour faux usage de faux bi. Donc u ye groupe de tila et puis a groupe tilatilali a tun bɛ ka migrer ka na se fɛn ma koyi a ka don club kɔnɔ n yɛrɛ ka don ligue kɔnɔ hali siɲɛ wɛrɛ ni a tun tora tan u tun bɛ ni club ou bien ligue min tun t'u fɛ u tun bɛ membre wɛrɛ ɲini i b'a fɔ u ye min ɲɔgɔn kɛ Segu ligue Segu sigi la donc il faut faire abala sinon ancien joueur ninnu c'est bien ani Kulukoro ni Katiw voilà ancien joueur c'est une option. Ni ye min f'i ɲɛna sisan balontan na exclusion tɛ yen o c'est une option dire que balontan na kɔrɔ minnu filɛ ye a dɔw tɛmɛna olu ma se o fana tɛ se ka kɛ règle ye o ou bien ni balontan ou bien ko balontan na kɔrɔ de fana dɔrɔn bɛ se ka kɛ o fana tɛ se ka kɛ règle ye mais balontan na kɔrɔ de y'a kɛ ka tɛmɛ o voilà o yɔrɔ kɛ ka tɛmɛ mais a tɛ se ka kɛ règle ye n'a ma ɲɛ o bolo o kɔrɔ tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a tɛ ɲɛ o bolo Kasim o fana ça c'est aller trop vite. Donc mais ne bɛ fɛ ka parce que n'i ye a lajɛ hali bi an filɛ kuma na sisan dɔw bɛ ɲɔgɔn ye la Faransi lajɛ dɔ bɛ sen na effectivement vérité sur le football malien olu bɛ sen na bon olu sugu bɛ se ka kɛ cogo di k'olu bɛ jɛkulu sigi nin bɛɛ bɛna kɛ dadon yɔrɔ yɛrɛ t'u la a kuma na yɛrɛ mais olu ta ye min ye olu ta ye au moins ka mɔgɔw conscientiser et puis apporter des solutions nin fɛn min bɛ kɛ autorités tulo b'a la o tulo b'a la donc ɲuman u b'a sama a kɔnɔ donc c'est pas mal puisque bɛɛ bɛ ka a kɛ de u ŋaniya ye a ka kɛ ka ɲɛ donc u fana b'u ka piste solution de sortie fɛɛrɛw fɔ donc olu bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan Kasim fɛn ɲuman bɛ se ka kɛ mais est ce que nin wagati in na tɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u sera ka fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔ yɛlɛma bɛ se ka na yɛlɛma min n'aw bɛ k'o laɲini wa club minnu bɛ yen ani jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ fédération hukumu kɔnɔna na ka yɛlɛma don si e bɛ ka min fɔ quand n'i ye club ninnu lajɛ c'est vrai équipe nationale retombée ninnu fɛn bɛɛ na équipe nationale ninnu na mais la pratique du sport puisque ballontan de don n'a retombée nana bi a club filɛ u bɛ mun sɔrɔ mais n'a bɛ utiliser ka ɲɛ u bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ olu de kan k'a sɔrɔ même a bɛ jigin duguma mais il faut que club minnu fana bɛ yen olu k'o de dɔn ani ligue minnu bɛ taa budget in voter quand tu regardes le budget de la fédération an bɛ taa min na fɛn commissaire au compte y'a ka fɛn kɛ rapport kɛ il y avait près d'1 milliard de dettes fournisseurs non justifiées en plus il y avait même pas une nomenclature fin des clubs k'a fɔ minnu affiliés non minnu bɛ nin wari sara o tɛ il a même dit dans son rapport commissaire au compte et puis a fɔra tuguni dans le budget ko wari dɔ kan ka di club ma o b'a kɔnɔ club ma foyi sɔrɔ et puis filanan immobilisation ninnu par exemple bâtiment ani fɛn minnu bɛ yen u ko à peu près 3,8 milliards mais inventaire t'a la foyi t'a la mɔgɔ si t'a a véracité dɔn kasi i tɛ dabali ko min kɛra o la o rapport min bɛ yen
hein, a membre que l'on t'a voté. Où son nom? Où son nom? Au budget voté. Assemblée générale là. Assemblée générale. Au moment Kalan. Point d'interrogation. Wakalan, mais Wakalange. C'est délégué Sababeta. Regarde la Ligue de Boangab Magota ou bien Ségou. 3 délégués. Obeta Kata, toute une région engagée à un privilège. C'est là qu'il faut revoir les textes. Hein? Nous, nous faisons avantage Mouboulou à Bana. Fait fou ou y'en a woke. Mais est-ce que Jorana doit être là? Sabula, a un rêve baraka Duguma. Car Demson n'a pas de Bolontana. Faut qu'à ce qu'il y ait les sans fait. Club Duguma, mi centre de formation. Kanaga Fonski. Demson n'a pas de l'attente pour qu'il follow. Kado Kakubu Kumbe. Et Junior Kakubu Tumbe. Nera Akliba, l'Assemblée nationale président, me coupe d'eau financier à espoir. Nous bêtes mettant. Di Agneten ici là. Centre de Tigou, nous avons demandé qu'on a ou le daté nous comment ici là. Par contre, il y a des gens qui faut un regard baraka en fait. Est-ce que Hakli Toulono au Koina ni Koin s'est fait? Mega mi fi na kasi. O mi flé. O be do programme kono ni président kuram mena. Bon, mega mi fi na la. Mais comment Musaka be na? Awo, amusaka be na. Si projet forward do point do de be iboke. Ibe ni championnat ketan. Ni junior national ke. Et au niveau des garçons, kake au niveau des filles ou bien cadet nous au be warbe. On lit bien. Mais à programme be blakata abe fenge a warbena et de la abe sanjilbo ire afo et de la championnat national junior. Bon voilà. Donc ni de be kan a fenge gouvernance là. Donc ni mo kura minana. O dato amante gata élection na ni to kala sakasi. Pour normalisation non. BS qui se gafo ko ibena wasa sabula ministre ordonnance do takunu conseil de ministre là. Farkolo ina jere sharia en fait a bela jelenga nga fali ko jamana bina na joro la. Kasim, c'est vrai papier do a jara be mo fin mais à exécution. Allah wali alisa. Sinon même Corolina a tout se ga doké. Jango kumate a fanga buyana tuguni. Do fara la gouvernement re yamaria di sisa. Donc amante ga kele asoro. Aywa. Normalement. Et puis problème il faut que suivi régulier de fana que fédération nous. Sinon ni fait chama état. Hein? Ni texte nous be déposé un mois après département des sports là. Ils ont des conseillers juridiques là. Mais c'est une contradiction quand fanga seina. Hein?